Ciao a tutti e bentrovati. Oggi faremo un secondo video sulle assicurazioni. Bi amena video flana ke assurance ka français ani italienne. Donc anga video fait. Quand l'assurance pour la responsabilité civile auto est arrivée à échéance, on risque que notre véhicule nous soit confisqué. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduto di validità, si può incorrere nella confisca del veicolo. Donc aleko koni ka assicurazione na dati bana ko ibe se ka kɛ a bɛ se ka kɛ u b'i ka mobili confisqué o kɔrɔ u b'i ka mobili minɛ i la quoi ka i ka mobili ta ka taa n'a ye jumɛn b'a kɛ eta è vero. On ne peut pas utiliser un véhicule sur des routes publiques s'il n'est pas couvert par une assurance. È vietato utilizzare il veicolo privo di copertura assicurativa su strade pubbliche. Donc aleko ko i balen do ko ka bolimafɛn utiliser sira public kan min bɛ ni assurance t'a la è vero. En cas d'accident avec dommages causés au véhicule, la demande de remboursement direct doit être obligatoirement accompagnée de photographies. In caso di sinistro con danni al veicolo, la richiesta di risarcimento diretto deve essere obbligatoriamente corredata di fotografie. Donc ale ko sadi ko remboursement direct ni bɛ fɛ ka remboursement direct kɛ accident na sadi accident kɛra i bɛ fɛ ka remboursement kɛ directement pour que ka ko ban ko donc ko o remboursement direct ni ko kan ka kɛ obligatoirement ni photo ye quoi sadi accident nana cogo min na ka yɔrɔw photo ta quoi è falso. L'assurance obligatoire RCA couvre les dommages subis par des tiers à bord du véhicule si celui-ci est autorisé au transport de passagers. L'assicurazione obbligatoria RCA copre i danni subiti dai terzi trasportati se il veicolo è autorizzato al trasporto di persone. Donc ale ko cogo di ako ko assicurazione RCA ni donc no ye responsable civil auto donc ko o bɛ sarali kɛ accident na quoi ok accident min ye passager sɔrɔ komi i bɛ passager mun transporter quoi ko n'a y'a sɔrɔ i ka mobili ni n'a autorisélen don ka mɔgɔw transporter quoi i y'a faamuya n'i ka mobili autorisé don ka mɔgɔw transporter donc misala ni passager min b'i bolo n'o ye problème sɔrɔ accident sababu donc assicuration bi sarali kɛ o accident fasigo la è vero. Le programme de fonds de garantie pour les victimes de la route garantit un viager au conducteur endommagé. Il fondo di garanzia per le vittime della strada garantisce un vitalizio al conducente infortunato. Donc ale ko cogo di ako ko programme de fonds de garanzia ni donc ko a bɛ c'est-à-dire garantie a bɛ garantie ta mɔgɔ ye quoi mɔgɔ min ye problème sɔrɔ ok donc a bɛ garantie ta o ye en vie quoi c'est-à-dire misala ni ye accident kɛ mɔgɔ la quoi donc ko vitalisio ni fond de garantia ni ko a bi garantie ta a tigi ye quoi a vie quoi c'est-à-dire a b'a tigi garantie a vie o ye falso de ye. An ka segin a yɔrɔ la mɔgɔ minnu bɛ kuzi kɛ nin yɔrɔ in na c'est important n'i y'a ye kuzi kɔnɔ vitalisio sempre falso i y'a ye n'i tɛ demande nin kɔrɔ dɔn nka n'a kɔni sɛbɛnnen don a kɔnɔ vitalisio sempre falso i n'a fɔ français la mɔgɔ min b'a kɛ français la n'a sɛbɛnnen don un viageur au conducteur i b'a dɔn ko o fɛnɛ kumakan ye sempre falso ye viageur ok. La police d'assurance qui couvre le vol et l'incendie garantit un viager au propriétaire du véhicule si celui-ci venait à être volé ou venait à prendre feu. La polizza assicurativa contro il rischio di furto o incendio garantisce una rendita vitalizia al proprietario del veicolo nel caso in cui venga rubato o prenda fuoco. Komi y'a fɔ cogo min an tɛmɛna kumakan min na vitalisio de b'a la ni nana yan tuguni a y'a yɛlɛma k'a kɛ vitalisia ye ok mais a fila bɛɛ ye falso ye kuzi kɔnɔ donc n'i y'a ye kumakan kɔnɔ a fila bɛɛ ye falso ye i n'a fɔ français la kɔni a ma a ka forme falen parce que viageur bɛ toujours
Donc, il y a un viagère, falso toujours. Mais on a quoi. Italien, il y a vitalicio, ou vitalicia, comme appelé à Camina. Toujours falso. Donc, il y a un système qui est secret parce que, avec dobi ka tana, avec dobo gele à la fanani quoi. Donc, on a le coco. Assuration, la police assicurativa contre il rischio o de assicurazione già qua te quoi parce que RTA è un drone obbligatorio donc ni assicurazione contro il rischio alete già qua o incendio o corre giume sadi assicurazione do a dabolendo rischio kama ani musala nika mobili fene na tasmata quoi incendio corre tasma ulala donc o assicurazione sugu ni bisa active ka mobila me già qua te donc ale koko o assicurazione ko abe sada fene abe garantili ke vie la quoi c'est à vie quoi comme il faut tuka munom mogoya quoi ok mobility quoi ok ya ke mobility donc abe garantili ke en vie mobility ye quoi en gani aka mobili tasma mina ou ben ni aka mobili nana sonya o kora ni ya la assurance to ni activer ka mobili la ni ka mobili nana sonya ou ben ni ka mobili nana tasma minate donc quoi assurance mogo be et garantie taille en vie quoi donc il a vie mu be kono yoro kon tiska ke vero falso. Dans une assurance pour responsabilité civile automobile, RCA, le contrat avec formule bonus-malus implique une variation annuelle de la prime d'assurance selon le nombre d'accidents causés. Donc, nella assicurazione per la responsabilità civile auto RCA, il contratto con la formula bonus-malus comporta una variazione annuale del premio di assicurazione in base al numero di incidenti causati. Donc, allego ko sadi assicurazione formula RCA late ko contrat min be na fo contrat to ko formule bonus malisi donc ko o be ke sababu ye ka yelema ke sana quoi ok sada ibe ka war hake min sara be yelema sana ka ben ika accident numéro ma quoi ça dit ka accident kele mo san kono quoi o fene vero contrat bonus malisi bete ni iya accident chamanke na fo nyina san wore ba do ba fara worka donc ni ka accident fene diminue na ba san wore debe wala quindi è vero. Le programme de fonds de garantie pour les victimes de la route prévoit le remboursement des dommages corporels causés par des véhicules non identifiés. Il fondo di garanzia per le vittime della strada prevede il risarcimento dei danni arrecati alle persone da veicoli non identificati. Donc, avec le fondo di garanzia niko abe sara like quoi. C'est-à-dire abe remboursement ke chani min be nino na kera mɔgɔw la bolimafɛn min ni a tigi ma dɔn quoi n'a ma identifié quoi. Comme an y'a fɔ cogo min est vero. Le montant maximal de la police d'assurance RCA, responsabilité civile automobile, est le montant maximal que la compagnie d'assurance se charge de payer en cas d'accident. I massimali della polizia di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, sono gli importi massimi che l'impresa assicuratrice si impegna a pagare in caso di incidente. Donc, allego ko maximali della polizia assicurativa ni. Donc, ale jumene RCA tani. Maximali ama kuma kan mena la sona mamina kuma kan. Donc, ya demande ni go chugodi ako ko maximali ni ko abe ko wari de don quoi. Voilà, ko maximali ko wari de do wari min be ni no ni assuration mo ko ba asara iye quoi en cas de accident quoi. Ni accident kera assuration mo bi son maximum min sara iye o fene vero de. Dans la police d'assurance qui couvre le vol et les incendies, le montant du remboursement ne peut pas être supérieur à la valeur que le véhicule avait au moment où il a été volé ou a pris feu. Nella polizia assicurativa contro il rischio di furto o incendio, il risarcimento dovuto non può essere superiore al valore che il veicolo aveva al momento in cui è stato rubato o ha preso fuoco. Donc, aleko ko sadi
assicurazione contro il rischio di furto o tedore o sadi assicurazione kaltenindo abe soyani kamo sadi ni kamo wuli soyana assicurazione mimbe ya sure kwa ok o inchendo ou bien ni tasma wulala donc o assicurazione fasikuni ale koko aka abe sarali minke donc o sarali inte se ka teme valeur kan valeur min be no ni mobili ye tasma mina ka sura akmo valeur la ou bien ni mobili soyana ka sura akmo valeur la donc abina sarali minke aga saratan ni valeur la tise ka temo kangwa ankon bado c'est normal e mobili valeur de mi mo tise ka sarali ka temo ka kundi e vero. L'assurance pour responsabilité civile automobile RCA est en accord avec la loi obligatoire. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA è obbligatorio per legge. Donc alego ko assurance ye joakware loi la ngon bato joakware do. Le montant maximal de la police d'assurance RCA, responsabilité civile automobile, est restitué au client à la fin de l'année s'il n'a pas eu d'accident. I massimali della polizia di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, vengono restituiti al cliente della fine dell'anno se non si causano incidenti. Donc alego ko maximali min be ni assicurazione mo be ka kasra en cas d'accident. Donc ko o maximali nin ko abi seki client mo kwa san la fena ni client ma accident ke falso. Au cas où le véhicule soit volé dans un état étranger, pour pouvoir activer l'assurance, il faut répéter la déclaration en Italie. Nel caso in cui il veicolo venga rubato in uno stato estero, per poter attivare l'assicurazione bisogna ripetere la denuncia nello stato italiano. Donc aleko kunika mobilini ni angana sonyana kwa pour que kaseka assicurazione active kikanga seki ika dénoncer likan kwa ka dénoncer Italie kwa ofane verore. L'assurance pour responsabilité civile automobile RCA couvre uniquement les dommages corporels, car pour les dommages matériels, il faut un autre type de contrat. Donc, l'assicurazione per la responsabilità civile auto, RCA, copre solo i danni arrecati alle persone, perché per i danni alle cose occorre un altro tipo di contratto. Donc, aleko ko assicurazione RCA ko abe sarali ke sadi remboursement ke dommage la ye munun ke seulement mɔgɔw la ka ko pour mɔgɔw bolofɛnw ko faut que i ka contrat wɛrɛ active o ye falso de. Le programme de fonds de garantie pour les victimes de la route est une prime pour tout conducteur qui n'a pas provoqué d'accident. Il fondo di garanzia per le vittime della strada è un premio per chi non ha provocato incidente. Non aleko ko fondo di garanzia ni ko ale sari bonifié quoi, sari wari de lo mɔgɔ min be ko ni ma accident provoqué quoi, e falso de. Pour pouvoir stipuler une police d'assurance contre le risque d'incendie, il faut que le véhicule soit équipé de connecteurs détache batterie automatique. Per poter stipulare una polizza assicurativa contro il rischio di incendio occorre che il veicolo sia munito di apposito meccanismo stacca batteria automatica. Donc aleko ko pour que ka se ka assicurazione min be ni no ni abe contro rischio sadi ni abe dabolendo accident sadi tasma ni tasma wulili ka mobile la o ko pour que ka se ka ale assicurazione tokoni activer ko fa ka sɔrɔ i ka batterie ko a bɛ se ka détacher automatiquement ka bɔ moteur la quoi o du fana ye falso de. L'assurance pour responsabilité civile automobile RCA peut être utilisée lors d'accidents qui se sont produits dans un pays de l'Union européenne. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA è valida anche per gli incidenti avvenuti nei paesi dell'Unione Europea. Donc aleko ko assicurazione ko abe validele accident na ko accident mun be ni u kɛra Europe jamana kɔnɔna na est vero. Après la signature du contrat RCA, responsabilité civile automobile, la compagnie d'assurance doit remettre au client la certification d'assurance. Dopo la firma del contratto di assicurazione RCA responsabilità civile auto,
l'impresa assicuratrice deve rilasciare al cliente il certificato di assicurazione. Donc ale ko k'i ka contrat signé kɔfɛ ko assurance mɔgɔw ninnu assurance ok donc k'u ka kan ka certificat d'i ma quoi o du fana ye vero de. Le montant maximal de la police d'assurance RCA, responsabilité civile automobile, augmente d'année en année. Il massimale della police assicurazione RCA, responsabilità civile auto, aumenta ogni anno. Donc ale ko maximale ni ko dɔ bɛ fara a ka san o san falso c'est mai dɔ bɛ bɔ a la le. Les polices d'assurance qui couvrent généralement les dégâts pour cause de vol, d'incendie, de vandalisme, d'événements naturels ou les dégâts au véhicule même, police casco, ne sont pas obligatoires. Le polizze assicurative stipulate di solito per coprire i danni da furto, incendio, atti vandalici, eventi naturali o danni al proprio veicolo, polizza casco, non sono obbligatorie. Donc a ye nin formule minnu fɔ a ye assurance formule minnu fɔ ten ni assurance formule ninnu a ko ninnu si ok ko olu tɛ jɔ a kɔ ye quoi ok n bɛ segin a kan ko danni da furto o ye assurance dɔ ye incendio o fana ye dɔ ye atti vandalici o fana ye dɔ ye eventi naturali ale fana ye dɔ ye o danni al proprio veicolo polizza casco o fana ye dɔ ye donc ko olu si tɛ jɔ a kɔ ye quoi est vero o tɛ jɔ a kɔ ye RCA in dɔrɔn de ye jɔ a kɔ ye quoi. Le remboursement direct est exclu si dans l'accident est impliqué un motocycle. Il risarcimento diretto è escluso se nel sinistro è coinvolto un motociclo. Donc ale ko remboursement direct ko o bɛ bɔ a ma quoi ko n'a y'a sɔrɔ ko accident na ko ni accident in kɛra mototigi de la est falso. L'assurance pour responsabilité civile automobile RCA couvre également les sanctions administratives en argent prévues par le Code de la route. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA copre anche le sanzioni amministrative pecuniarie previste dal codice della strada. Donc ale ko assicurazione quoi assurance RCA ko a bɛ sarali kɛ hali responsabilité administrative la i n'a fɔ multa ninnu kan multa min bɛ ko ni code de la route y'a prévu quoi ye falso de ale tɛ multa jɔyɔrɔ fa. Dans une assurance pour responsabilité civile automobile RCA, le contrat avec la formule bonus-malus est établi par le juge. Nell'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA, il contratto con la formula bonus-malus viene stabilito dal giudice. Donc ale ko contrat la quoi ka contrat assurance RCA la donc ko mun ye formule bonus-malus ye ko ça dit juge de bo o stabiliser quoi est falso. L'assurance obligatoire couvre les dommages subis uniquement par des tiers à bord des taxis. L'assicurazione obbligatoria copre i danni subiti solo dal terzi trasportato su taxi. Donc ale ko assicurazione obligatoire ni ko a bɛ sarali kɛ seulement passager la mun transportera taxi kɔnɔ falso de. Après la signature du contrat d'assurance RCA, responsabilité civile automobile, la compagnie d'assurance doit remettre au client une liste des garages de mécaniciens conventionnés à contacter en cas d'accident. Dopo la firma del contratto di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, l'impresa assicuratrice deve rilasciare al cliente un elenco dell'autocarrozzerie convenzionate da contattare in caso di incidente. Donc ale ko sadi k'i ka contrat signé kɔfɛ ko assurance mɔgɔ ninnu kan ka sadi fɛngɛ dɔ d'i ma quoi mun bɛ ko numéro bɛ mun kan kan sadi a kan ka a kɛra papier a kɛra livre a kan ka fɛngɛ dɔ d'i ma kɔni autocarrozzerie ka numéro bɛ mun kan quoi sadi i bɛ se ka o wele an ka ni accident sɔrɔ o tɛ jɔ a kɔ ye k'a fɔ ko olu kan k'o de d'i ma jɔ a kɔ ma o tɛ jɔ a kɔ parce que o tɛ activer hali assurance bɛɛ la quoi quindi è falso.
Quand l'assurance pour la responsabilité civile auto est arrivée à échéance, nous pouvons continuer à utiliser le véhicule uniquement pour des courtes distances. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduto di validità, si può continuare a usare il veicolo solo per brevi tragitti. Donc ale ko i ka assicurazione ko ni a dati banna quoi, ok? Ni ka assicurazione dati banna ko i bi se ka continuer ka utiliser seulement yɔrɔ surumɔn na quoi, c'est-à-dire i ka déplacement surumaniw na est falso. Le programme de fonds de garantie pour les victimes de la route est une convention facultative. Il fondo di garanzia per le vittime della strada è una convenzione facoltativa. Donc, ale ko sadi mun ye fondo di garanzia ko fɛnɛ dɔ mun bɛ nɔ ni sadi ni a jagoyalen tɛ quoi. Facultative ye fɛn ye fɛn min bɛ n'a jagoyalen tɛ. Musala n'i bɛ ka module dɔ compléter n'u y'a yira k'a fɔ ko mun ye complételi yɔrɔ la mun ye facultative o kɔrɔ n'a y'i ja i bɛ o yɔrɔ in compléter, n'a m'i ja i t'a compléter quoi. Donc o ye facultative de ye o ɲɔgɔnna ninnu. Donc ale filɛ k'a fɔ ko fondo de garantia ye o ɲɔgɔn de, c'est-à-dire jagoyalen tɛ quoi, o dun ye falso ye, sinon a tun tɛ kɛ activelen quoi. O fɛnɛ kɔfɛ permis bi la n'i y'a ye ko facultativa o ye falso ye sempre, ok? O ye falso ye sempre, c'est très important. Ya n'i tɛ demande kɔrɔ dɔn, n'i y'a ye komi n bɛ to ka nin segerenin ninnu fɔ, o bɛ dɛmɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min t'i kan faamu kosɛbɛ quoi, i y'a faamuya. Quindi domanda è falso. Quand l'assurance pour la responsabilité civile auto est arrivée à échéance, le véhicule doit être soumis à un contrôle technique avant d'être remis en circulation. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduto di validità, il veicolo deve essere sottoposto a collaudo tecnico prima di essere rimesso in circolazione. Donc ale ko n'i ka assicurazione dati banna ko yani i ka a commencer ka boli sira kan ko i kan ka c'est-à-dire visite technique kɛ a la quoi, i ka o falso de. Quand l'assurance pour la responsabilité civile auto est arrivée à échéance, nous risquons une sanction si nous roulons ou laissons notre véhicule en stationnement sur des routes publiques. Quando l'assicurazione per la responsabilità civile auto è scaduto di validità, si incorre in una sanzione se si circola o si lascia in sosta il veicolo sulle strade pubbliche. Donc akoko ni ka assicurazione ni a dati banna, n'i tora ka boli sira publique kan ou bien ko k'i ka mobili gare sira publique kan, ko u bɛ se ka sanction i sanctionner quoi, ok? Donc ko i sanctionner, o dun ye vero de. L'assurance pour responsabilité civile automobile RCA couvre la responsabilité pénale également selon la prime que l'on verse. L'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA copre anche la responsabilità penale in base al premio pagato. Donc ale ko i ka assurance ni ko a bɛ sarali kɛ i ka responsabilité pénale la, o ye jumɛn ye? Kan minnu bɛ mɔgɔ lata kaso la, c'est-à-dire kasola taga la ko a bɛ hali jɔ ni o ye ka bɛn i ka fɛn saralen ma, i ka wari saralen ma, o ye falso de, parce que kasola taga o ye ko wɛrɛ de ye, o ni assicuration o tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira. Kasola taga mobilitigi de bɛ kan mobilibola de bɛ o répond quoi, assicuration mɔgɔw t'i dɛmɛ o la, quindi è falso. Voilà, demande ninnu bɛɛ lajɛlen filɛ, n bɛ segin k'a yira k'a sabu kɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ k'a capture kɛ pour que a ka to i kun, i bɛ se k'a capture kɛ quoi. Voilà, i bɛ se ka video jɔ k'a capture kɛ, o de kama n'an tilara souvent an bɛ taga ka taga an ka jaabiw la quoi, k'a fɛngɛ k'a file dɔɔni dɔɔni pour que n'i bɛ fɛ k'a capture i bɛ se k'a capture quoi, ka to k'a lajɛ quoi. Voilà, o kama de an bɛ to k'a file dɔɔni dɔɔni. N'i b'a fɛ i bɛ se ka video jɔ ten, i bɛ a capture kɛ k'a mara i kun quoi. Awɔ. Komi an ka temps yɛrɛ tɛ k'an permettre, sinon an bɛ video caman caman k'a kan, an bɛ taa ni ka segin k'u kan ka caya, comme ça o bɛ kɛ sababu ye ni tulo bɛ ka to k'a mɛn nin a bɛ nɔgɔya quoi, i hakili bɛ to a la quoi. Voilà. Ni Ala sɔnna ma
an jɔra yan. Donc n b'a fɔ aw k'an bɛn video natɔw. Wassalam.